billet lundi le 11 septembre 2023. Billet lundi le 11 septembre 2023. An sigikun fɔlɔ o ye an ka sɔrɔsiw ye baara kɛ a ka bon hakili ma Gourma Rouge mara la. An ka sɔrɔsiw ye baara kɛ a ka bon hakili ma an bɛ an da don o la. N'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Niger i y'a faamuya b'a la olu ye minanjugubaw minɛ terrorisiw bolo an bɛ an da don o fana la. An ka avion min binna jugusago den ninnu bɛ ka galon ta ka da armée la walima ka avion in kɛ n'a fɔ sema mɔgɔw de avion labin an bɛna an da don o la. Avion bin cogo a binna cogo min na an bɛna o dalilu bɔ ka yira aw la. An ka ɲɛmɔgɔw b'a bila yɔrɔ min na an tɛ tɛmɛ yen kan. I y'a faamuya b'a la an bɛ an da don o la. Makɔrɔni min ye musokɔrɔba cɛ ye a sera a dan de la a sera dan dugu de. Bilahi ni Mali b'a bila yɔrɔ dɔ fa bɛ don a la. Makɔrɔni ale fana bɔra panpan na komi tinɛni an bɛna kumakan k'a la yan k'a sɔrɔ ka can ni waati man ta an tɛgɛ ma jugusagoden 3 bɛ yan jugusagoden 3 a fɔlɔ Isa Kawujimi ale bɛ panpan na komi tinɛni an b'ale kukɔrɔla guwan kosɛbɛ. N'an bɔra yen nɔ Tisiri do Tigida Jaguraga ka n'a ka galon jɔ a la hɔrɔnya ni danbe kɛnɛ kan an bɛna o fana galon jɔ a la bi. N'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ lɔgɔcilaba in i y'a faamuya b'a la den min banna i y'a faamuya b'a la lɔgɔci ma ka t'i sigi ko Sɛdɛri Meja Zanbe Konate in ale kumakanw b'an bolo yan a bɛ faden sagoya min na an bɛna a bila pilasi la nin de ye an sigi kunba ye. Zanbe Konate a bɛ Sɛdɛri kɔnɔ komi Sɛdɛri kɛra su ye olu sara u tɛ se ka kunu tuguni komi u bɛ panpan na an bɛna o canca yan tuguni u ka galon n'u ka kalabanca n'u ka jugusagoya n'u ka fasoden juguya i y'a faamuya b'a la ka a jɔ u la yan voilà o de ye an sigikunba ye. Ne balimaw yanni an ka don an sigikun kɔnɔ an bɛ musobaw ka musoba fo hɔrɔnmuso ɲalen Baculu Ɲangi fantanw dɛmɛbaga Baculu Ɲangi fantanw ɲɛji cɛbaga Baculu Ɲangi Baculu Ɲangi n'ale tun tɛ ɲina fantan caman tun bɛ sɛgɛn ni Baculu tun tɛ ji tun bɛ taa ni fantan caman ka du ye ɲina grâce à Baculu i y'a faamuya b'a la fantanw bɛ ka da ka sunɔgɔ bi ji tun bɛ ka don fantan fɛn fɛn ka du kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a ye jiboli sira de dilan ni san nana dɔrɔn ji bɛ boli ka tɛmɛ a tɛ ka tɔɔrɔ foyi de lase fantanw ma. An bɛ Baculu fo muso min taara wari ɲini jamana kɔ kan ka wari sɔrɔ ka na tila ni fantanw cɛ i sara bɛ Ala bolo Baculu i sara bɛ Ala bolo. Ne balimaw an ka image lajɛ Baculu ye min ye Senu nka cɛ a bɛ Bamakɔ fan bɛɛ de fɛ a ye caravane de sigi Mali jeunesse k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka yala Bamakɔ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na fossé dingɛ min n'a falen don o kana fɔ a ye a b'a fossé dingɛ labɔ i y'a faamuya b'a la nɔgɔ bɛ yɔrɔ min fana la o kana fɔ a ye a b'a labɔ sinon nin bɛɛ tɛ Baculu ka baara ye o nin ye faamaw ka baara de ye mais pour que Baculu bɛ ka nin kɛ fasoden ɲumanya i y'a faamuya b'a la ani hinɛ ni makari Baculu an bɛ fɛ bi an bɛ fɛ sini wa i tɔgɔ bɛ fɔ yan don o don ni Ala na kɛra sɔnna ne balimaw image filɛ nin ye Senu nin kɛra Senu de fossé dingɛ de filɛ nin nka cɛ hali mɔgɔ yɛrɛ tun t'a dɔn ko nin ye fossé dingɛ ye tuguni k'a fa fo k'a bɔn ka tila k'a kɛ komi dugukolo Baculu ye nin bɛɛ bɔ ji bɛ ka tɛmɛ sira fɛ Baculu Ɲangi an ka foli b'i ye walahi i ye fonisire de a filɛ nin image filɛ nin masinbaw de b'a bolo a bɛ ka dingɛ bɛɛ labɔ Baculu Ala k'i sara. N'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Bamakɔ suguba la a filɛ Bamakɔ suguba la ɲama min tun bɛ yen Baculu taara bɛɛ cɛ ka bɔ yen Ala a filɛ a y'a bɛɛ cɛ ka bɔ yen sira filɛ nin ye mobili bɛɛ bɛ ka tɛmɛ foyi ɲama tɛ foyi tɛ ɲama tun bɛ Bamakɔ suguba la ka bon hakili ma Baculu Ɲangi taara bɛɛ cɛ ka bɔ yen ni muso in walahi ta jugu bɛ bo fara ka dɛsɛ i tɛgɛ bɛ Ala de bolo bin cogo t'i la i bɛ k'a kɛ fantanw ye i bɛ k'a kɛ jamana ye i y'a faamuya mais ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ o bilahi taa n'a ye mɔgɔ minnu bɛ juguya ni kafiriya la wari hali n'a y'a ka wari sɔrɔ jahanama de kɔnɔ en tant que a bɛ ka Mali jɔ an b'a tɔgɔ fɔ yan Baculu Ala ka barika don la ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ don an sigikun kɔnɔ an ka faamaw i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔsiw u ye baarada terrorisiw ka Gourma Rouge a ka bon hakili ma aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama u ye an ka bateau attaqué ka tila ko bɛ taa an ka kan attaqué an y'u kun ci k'u dafara
y'a faamuya b'a la a komi olu kɛra si bannen do ye u si de banna o tɛ se ka sigi u yɛrɛ ma parce que ni mɔgɔ si banna i bɛ t'i yɛrɛ bila terrain ɲɛ ni mɔgɔ ta tiɲɛna i bɛ t'i di fagabaga ma o ye an ka bateau attaqué y'a faamuya b'a la an y'u kun ci o yɔrɔ la fɛn fɛn taara bateau attaqué an y'a bɛɛ faga o bɔra yen nɔ k'o bɛ taa an ka kan attaqué o ye bombe jugu de mobili fɛn fɛn na an y'a mobili jugu a bombe jugu an y'a bɛɛ ci o bɔra yen nɔ k'o bɛ taa Goumara Rouge caméra de surveillance bɛ sanfɛ drone bɛ sanfɛ foyi tɛ dogo an na tuguni an ɲɛ b'a bɛɛ la wa an bilama an kɛra komi fali k'u tigɛlen an kɛra komi lion blessé Mali sɔrɔsiw bilama an kɛra komi lion blessé waraba joginnen Mali sɔrɔsiw kɛra ten de nka cɛ bilahi o ye ɲɔgɔn dalajɛ k'o bɛ taa Goumara Rouge attaqué an ka sɔrɔsiw y'u bɛɛ faga k'u kun ci k'u da faga k'u bɛɛ ta tiɲɛ information à la source cogo tɛ fɛn min na hali lahara jɔn don n bɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ k'a fɔ Goumara Rouge bilahi an ye terroriste faga ye kɔntɛli t'a ban quoi an ye terroriste faga Goumara Rouge kɔntɛli t'a ban Mali sɔrɔsiw bilama depuis an ka bateau attaquera nka cɛ u bɛ ka o ye Mali fan bɛɛ de minɛ u bɛ ka taa n'a ye de k'a bɛɛ ko k'a jɛ terroriste bɛ Mali fan o fan fɛ bilahi an bɛ ka kodu kan bi a ka bon hakili ma depuis an ka bateau attaquera an kɛra komi ça veut dire que an kɛra komi fali k'u tigɛlen an kɛra komi lion blessé an kɛra komi i y'a faamuya o la n'i ye naji bɔ jakuma tɔ ta nka cɛ an bɛ ka dimi don terroriste la bi a ka bon hakili ma Goumara Rouge k'o bɛ taa yen fana attaqué nka cɛ drone b'an bolo sanfɛ caméra surveillance nka cɛ an y'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ da fara ka bɛɛ faga ka bɔ yen a ka ca ni mɔgɔ ba joli ye terroriste ayiwa an bɛ min fɔ Asimi ye Bagunu ɲamɛ ne yɛrɛ fa ka dugu nka cɛw bɔnnen bɛ a ka bon hakili ma dɛ n bɛ min fɔ Asimi ye ne yɛrɛ fa ka dugu ne yɛrɛ wolo fa ka dugu Bagunu ɲamɛ terroriste bɛ yen nka cɛ a ka bon hakili ma hali kunu o taara ko dɔw ka impôt sara mais komi an bɛ ka taa n'o ye cogo min na o laban i y'a faamuya b'a la o bɛɛ b'a bila ji n'i bɛ fɛ ka jɛgɛ faga i bɛ ji soli ka bɔ a kɔrɔ u ka patron ninnu an bɛ k'olu bɛɛ bila kɛnɛma fɔlɔ MINUSMA wo i y'a faamuya b'a la faransi wo an bɛ k'olu bɛɛ bila kɛnɛma n'olu bɛɛ bɔra yen waati min na kɛlɛ in bɛna jɛ a ka bɔ hakili ma kɛlɛ in bɛna jɛ a ka bɔ hakili c'est pour ça que Asimi ni stratégie ninnu ta fɔlɔ quoi n'i bɛ fɛ ka jɛgɛ faga i bɛ ji soli ka bɔ a kɔrɔ ji bɛ ka soli ka bɔ jɛgɛ kɔrɔ a fanga n'a barika bɛɛ lajɛlen bɛna ban hali a tɛ mɛn ne balimaw an ka ɲɔgɔn minɛ foyi t'an bolo ka Mali bɔ k'a ɲini fasoden ɲuman bɛɛ fɛ an bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye n'i ye terroriste ye n'i bɛ se k'a kun ci k'a dafara kun ci n'i tɛ se k'a kun ci wele bila faamaw ma tan t'an ka faamaw bolo tuguni dɛ tan t'u bolo tuguni u b'u sen kan bi a ka bon hakili ma wa u bɛ ka terroriste faga k'a ɲini maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye ala kama kira kama mɔgɔ si kana siran saya don balo tɛ yen i siranna i bɛ sa terroriste bɛ fan o fan fɛ a y'a bɛɛ kɔfɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɔfɔ parce que terroriste ninnu fanba a dɔ ye an yɛrɛ somɔgɔw de ye terroriste ninnu fanba a dɔ ye an yɛrɛ denw de ye k'a ɲini an balimaw fɛ mɔgɔ fɛn fɛn den bɛ terrorisiya la mɔgɔ fɛn fɛn balima bɛ terrorisiya la a kɔfɔ an ka faamaw ye u k'a minɛ k'a kun ci k'a dafara n'o kɛra jamana in bɛ basigi sisan mais n'i ma ko fɔ bilahi don dɔ la u bɛ yɛrɛ faga an bɛɛ ka kɛ armée ye bi an bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye bi an bɛɛ k'an cɛsiri ka faso kumabɔ ka faso dɛmɛ faso dɛmɛ tɛ k'a fɔ n ye marifa dɔrɔn ta walima n ye fini dɔrɔn don e civil ko ne cogo bilahi i bɛ se ka terroriste faga i bɛ se k'a faga Burkina u bɛ ka kɛ yen bi o Burkina bɛɛ farala ɲɔgɔn kan i ye sɔrɔdasi ye o i ye polisi ye o i ye société civile ye o bɛɛ lajɛlen bɛ k'i seko kɛ bi Burkina kɔnɔ bɛɛ bɛ k'i jɛniyɔrɔ fin ka ɲini Mali population bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ k'an jɛniyɔrɔ fin ka fara an ka sɔrɔdasiw kan k'u dɛmɛ u bɛ baara la a ka bon hakili ma an bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye parce que l'heure est grave an bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye MINUSMA tagatɔ min filɛ nin ye nka cɛ a ma nɔgɔ dɛ MINUSMA tagatɔ min filɛ nin ye faransi gɛnɛ min filɛ nin ye a ma nɔgɔ u balo bɛ anw de fɛ yen nɔ u bɛ balo anw de joli la ni k'i b'a tɛgɛ a tɛ taa gɛlɛya kɔ ka ɲini maliden bɛɛ fɛ an bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye an bɛɛ k'an cɛsiri an k'an ka faamaw dɛmɛ k'an ka jamana jɔ n'o kɛra an bɛ lafiya ka tila ka ɲini Asimi fɛ
ka tila ka ɲini Asimi fɛ cɛgɛ wara ko ni marifakisɛ 100 b'i bolo 99 i k'a ci sokɔnɔ jugu la kelen i b'o ci kɛnɛma jugu la depuis an ka bateau attaquera maliden dɔw bɛ k'u ta k'u kɛ nisɔndiya ko ye k'u kɛ waso ko ye ka moke bɔ anw ka fanga la ka moke bɔ anw ka jamana la u balimaw ka saya dɔw bɛ ka nisɔndiya n'a ye Asimi an b'a ɲini fɛ i ka degere bɔ joona joona k'a yira diɲɛma bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Mali bɛ guerre de kɔnɔ jamanaden fɛn fɛn mana t'i sigi k'i bɛ jamana buruja walima ka jugu ka jamana minɛ ka di jugu ma u k'i faga quoi kasolataga t'a la dɛ ni taara o bila kaso la a bɛ kɛ doni de ye faso ma k'a bɛɛ faga fasoden jugu bɛɛ kan ka faga de komi Poutine ni Prigozhin faga cogo min na o dɔrɔn de y'a solution ye fasoden jugu bɛɛ kan ka faga n t'a fɔ ko k'a minɛ ka don kaso la dɛ fasoden jugu k'a minɛ bɛɛ ɲɛna ka mugu ci a la ka faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o de y'a solution ye Poutine ye Prigozhin faga mun bɔra a la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Poutine de y'a faga bɛɛ b'a dɔn ko Poutine de Prigozhin faga mais mun bɔra a la pa paga wulu sara fasoden jugu n'i y'a faga a bɛ komi n'i ye wulu faga Asimi Goïta transition fanga i y'a faamuya b'a la a tɛ komi président fanga dɛ mɔgɔ man ka bila transition fanga contrôle la opposant ko man ka y'a la foyi foyi man ka y'a la i ka décision ta mɔgɔ si kana kuma jamana kɔnɔ o de ye sɔrɔdasi fanga ye o de ye transition fanga ye parce que n'i y'a mɛn ko transition jamana tun tɛ yen de sɔrɔdasiw nana ka jamana ta u bɛ jamana bila arrêt de sanfɛ u bɛna jamana de bila arrêt sanfɛ a e wuluden min mana t'i sigi taɲini kosɔn i y'a faamuya b'a la natabadenya kosɔn k'i bɛ jamana lagosi i y'a faamuya b'a la a y'a tigilamɔgɔ minɛ k'a boso k'a faga k'a kun ci i y'a faamuya b'a la bɛɛ ɲɛna n'o kɛra bɛɛ bɛ kɛ fasoden ɲuman ye i y'a faamu a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ k'a di Asimi ma an bɛ waati min na komi bi i y'a faamuya b'a la maliyɛnw ka saya dɔw bɛ k'o kɛ nisɔndiya ko ye dɔw bɛ ka ɲagalibɔ kɛ ni o ye dɔw bɛ k'u moke bɔ jamana la ni o ye Asimi degere ta sariya ta sisan k'a yira diɲɛma bɛɛ la Mali bɛ gɛlɛya de kɔnɔ Mali bɛ guerre de kɔnɔ jamana kɔnɔden fɛn fɛn mana t'i sigi k'i bɛ Mali lagosi i kana taa kaso la dɛ fanga k'i minɛ k'i faga o de y'a solution ye banajugu fura ye furajugu ye an t'a fɔ ka nɔgɔya dɛ an b'a fɔ nin fɔ cogo de la parce que a kan ka kɛ nin cogo de la wolokun tɛ fasoden jugu la nafa tɛ denjugu wololi la nafa tɛ denlankolon wololi la an ka bateau attaquera wallahi billahi i y'a faamuya b'a la politicien kafiriw ala jugu Mali tun bɛ mɔgɔ minnu bolo kunu n'u ma se ka jamana in jɔ olu de bɛ nisɔndiya la bi Asimi dɛsɛra Asimi k'a bila lakana tɛ pititi patata bɛɛ bɛ k'i da sanango jamana la Asimi nin man ka kɛ sɔrɔdasi fanga la non i ye sɔrɔdasi de marifa de b'i bolo ni min m'i bonya kisɛ don a nungo fɛ kisɛ kɛ k'a kun ci hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile e wa jamana foyi ma jɔ ni démocratie ye mɔgɔ fɛn fɛn b'a la démocratie dɛ an tɛ se ka kuma tuguni dɛ a bɛɛ molobaliya jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ min jɔra ni sentiment ye min jɔra ni démocratie ye mɔgɔ minnu b'a la bi ko démocratie ko bɛɛ ka kuma u ka jamanaw jɔ waati mɔgɔ tun tɛ se ka kuma race balayera di l'homme tranquille depuis Paris a ye taa ko sɛgɛsɛgɛ De Gaulle ye coup d'état kɛ a ka san 15 de kɛ fanga la yan k'u ka jamana bila sen kan a tun tɛ ko mɔgɔ si la i ka kuma a tun tɛ ko mɔgɔ si la wa démocratie tɛ jamana jɔ jamana fɛn fɛn jɔra a jɔra mɔgɔw suw de kan jamana fɛn fɛn jɔra a y'a faamuya la fasoden jugu fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ o y'a bɛɛ faga Asimi Mali bɛ a jɔ waati de la sentiment tɛ yen dangaden fɛn fɛn mana t'i sigi k'o bɛ nisɔndiya n'an balimaw ka saya ye k'u b'an balimaw ka saya ta ka kɛ jagokun ye o bɛɛ lajɛlen minɛ k'u bɛɛ faga kuma fa n'a ba filɛ banajugu fura ye furajugu ye i bɛ maliyɛndenw de ye o bɛ ka nisɔndiya ni Mali ka tɔɔrɔ ye o bɛ ka nisɔndiya n'u balimaw ka saya ye depuis Ala ka na m'a ye o tɛ nin ye yɔrɔ si ni Mali tɛ ko parce que olu ka na bɔnna u ta tɛ Mali ko ye o ta tɛ Mali ko ye kunu jamana impôt a tun tɛ don sira la a tun tɛ don lakana la a tun tɛ don avion la sɔrɔdasiw tun tɛ condition kɔnɔ jamana nafolo bɛ don dɔrɔn a bɛ tila dangadenw ni ɲɔgɔn cɛ o de tigɛra bi fanga in commande ye ka da nin de kan Asimi tɛ ka jamana wari di mɔgɔ si ma u ka nan de bɔnna dangadenw bɛ t'u sigi k'u bɛ nisɔndiya Asimi n'i ma degere bɔ i y'a faamuya b'a la ka mɔgɔw bali kuma la ka mɔgɔw bali jugusagodenya la u b'an ka jamana ɲaga b'an bolo parce que cɛgɛ wara ko
ni kisɛ kɛmɛ b'i bolo i ka 99 i k'a ci sokɔnɔ jugu la sokɔnɔ jugu o de ye kafiriden ye o de ye kafiriden ye i k'a bɛɛ ci a la ko démocratie démocratie ye jamana jumɛn jɔ démocratie a ye jamana jumɛn de jɔ jamana fɛn fɛn jɔra démocratie m'a jɔ a bɛɛ jɔra ni dictatoriat de ye dictatoriat o de bɛ jamana jɔ surtout Mali wallahi n'i ye n ka nin ta ka baara kɛ ne bɛ lafiya i kan ka c'est que an b'a waati de kɔnɔ sisan quoi waati min na jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ i kan ka degré de bɔ ka i y'a faamuya ka solution ɲini mɔgɔ si kana kuma tuguni nin y'a bannen de Asimi bɛ faso fɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka lahara bɛɛ b'a dɔn ko Asimi ta ye Mali ko ye président min ye dɔ bɔ a ka sara la Asimi don président min nana ka sɔrɔdasiw bila condition kɔnɔ Asimi don président min nana ka faransi gɛn Asimi don président min nana ka ministre gɛn Asimi don président min nana n'a tɛ taa faransi diya faransi walima ka t'i diya Amérique Asimi don Asimi bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kan o dalilu bɛ maliyɛnden bɛɛ bolo a bɛ bɛɛ lajɛlen bolo ani min t'i sigi k'i bɛ jamana lagosi i ka intérêt kama a y'a minɛ k'a kun cɛ a ka dafara a ka faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ parce que wolokun t'u la muso jugu tɛ foyi wolo ni denkolon tɛ muso jugu a tɛ foyi wolo ni denkolon tɛ mɔgɔ min bɛ waso ni balimaw ka saya ye ka nisɔndiya ni balimaw ka saya ye wolokun bɛ e la Asimi wallahi billahi n'o y'i nɛgɛ kumada tan a fɔ k'an ka kuma de mɔgɔ man ka kuma nin waati in na mɔgɔ si man ka kuma nin waati in na c'est comme ça a kan ka kɛ nin ko cogo de la soit i bɛ faso dɛmɛ walima i b'i nɛ minɛ soit i bɛ faso dɛmɛ walima tu fermes ta gueule o de y'a solution ye mais ka t'i sigi k'i bɛ jamana lagosi lakana tɛ yen dɛ Mali dɛsɛra dɛ Mali bɛ ka ci o ɲɔgɔn jugusagodenya bɛ yan Mali bɛ ka jɔ bi Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ i y'a faamuya nɔgɔya tɛ na n'i ma gɛlɛya cɛ ci an bɛ waati min na komi bi c'est normal a bɛ se k'a kɛ gɛlɛya bɛ y'a la ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mais an tɛ segin an kɔfɛ an tɛ nin sira in bila an b'an faso segin a danbe kɔnɔ mɔgɔ minnu gɛntɔla filɛ nin ye u balo bɛ anw de bolo u bɛ balo anw de joli la u taatɔ min filɛ nin ye o bɛ minɛn di terrorisiw ma o bɛ minɛn di semaw ma o bɛ minɛn di jugulamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka dimi don an na mais foyi t'an lasegin kɔfɛ an b'an faso defa fo an joli laban hali n'an bɛɛ bɛ sa de bilahi an tɛ sigi ka Mali lajɛ juguw bolo bilahi hali n'an bɛɛ bɛ sa de an t'an sigi k'an ka jamana lajɛ juguw bolo c'est fini a tɛ kɛ voilà k'o yɔrɔ fɔ Asimi ye pour que vidéo kana janya wallahi an bɛ transition de kɔnɔ an bɛ sɔrɔdasi fanga de kɔnɔ Musa tile la tun tɛ ko mɔgɔ si la k'i bɛ t'i sigi k'a kɛ bataradenya ye jamana kɔnɔ Musa tile la tun tɛ ko mɔgɔ si la k'i bɛ t'i sigi ka jamana lagosi o de y'a kɛ cogo ye o de y'a kɛ cogo ye ayiwa faransi jɔra nin cogo de la de Gaulle tile la jɔra nin cogo de la Amérique jɔra nin cogo de la o ye mɔgɔw de faga ka mɔgɔw daminɛ k'u ka jamana sigi sen kan n'a ko démocratie démocratie ye jamana min jɔ n'a fɔ ne ye démocratie ye jamana faransi n'u ma taa an fa n'an baw faga k'an ka nafolo ta ka n'u ka jamanaw jɔ wa o démocratie ye fɔ wa démocratie tɛ jamana jɔ dangaden fɛn fɛn mana kuma Mali kɔnɔ ni an ka faamaw ma se k'a tigilamɔgɔ minɛ an b'a ɲini population fɛ a ye taa tigilamɔgɔ minɛ k'a kun ci k'a dafara hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile ne de y'a fɔ banajugu fɔra fɔrajugu ye jamana bɛ jɔ nin cogo de la c'est comme ça u bɛ k'u mun ko bɔ n'an balimaw ka saya ye a dɔw yɛrɛ ne yɛrɛ tun bolo bɛ lahara de mais bi bɛɛ bɛ panpan na depuis baton attaquera politicien kafiri ala jugu zondenw jɛnɛyakɛlaw maafiriw bɛɛ bɛ panpan na bi ne m'a fɔ n ko ŋaniya ka jugu wa ne m'a fɔ n ko ŋaniya fila t'u la Mali ka jɛnɛya don o don m'a kuma fɔ yan olu dɛsɛra jamana tun b'u bolo kunu o y'an ka nafolo suɲa centaine de milliards k'an mago sa bi Asimi bɛ yen Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ o man d'u ye o u ka laɲini tɛ foyi bi Asimi ka sa Mali ka jeni maliyɛnw ka dɛsɛ an ka sɔrɔdasiw ka dɛsɛ u ka ala deli bɛɛ ye nin de i m'a ye depuis bateau attaquera su bɛɛ wulila su hali minnu tun sara minnu dati banna minnu peremɛ a bɛɛ wulila Asimi tɛ se lakanabaliya bɛ yen ɲamɔgɔden ni lakanabaliya tun bɛɛ bɛ t'i sigi i wanzɛrɛn kan ko e bɛ kuma tɛ kuma Asimi voici la solution kuma fa n'a ba filɛ degré ta solution ɲini i ka kuma tigɛ bɛɛ la jamana kɔnɔ parce que sisan tɛ mɔgɔ kuma waati ye
e ma eli démocratie ma mɔgɔ min sigi yen nɔ a ye fanga dɔ de bɔ yen ka n'aw sigi ka jamana bila yɛrɛ sanfɛ ni mɔgɔ mɔgɔ k'a bɛ jamana burujɔ a y'a tigi minɛ ka taa bila fada la walima k'aw kun ci ka a da fara hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile nin tɛ se ka kɛ Burkina a tɛ se ka kɛ i y'a faamuya b'a la Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara Côte d'Ivoire tɛ se ka t'i sigi k'u bɛ jamana lagosi Côte d'Ivoire a tɛ se ka kɛ yen a tɛ se ka kɛ Guinée i bɛ nin ye Mali dɔrɔn de kɔnɔ e wa Fukari den fɛn fɛn bɛ kuma la a si ta tɛ Mali ko ye wa a si tɛ Mali fɛ nasɔngɔ ɲininaw don i bɛ na ni kuranɛ bɛ n tɛgɛ da kan a da baraba den fɛn fɛn bɛ kuma la walahi ni Mali ko don Ala kana ɲa da kira kan Mali ko tɛ o tɛ Ala don o tɛ kira don o tɛ Mali yɛrɛ fɛ solution min b'a la dɔrɔn ka degré bɔ à partir de maintenant Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'i bɛ se ka Mali dɛmɛ a dɛmɛ n'i tɛ se ka Mali dɛmɛ ka t'i sigi ka anw ka armée lagosi ka jamana lagosi ka juguw dɛmɛ ni Asimi ninnu min minɛ population ka wuli ka t'u sen fili kɔnɔ jamana bɛ jɔ nin cogo de la ni dɔ m'a yɛrɛ saraka dɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni dɔ m'a yɛrɛ saraka dɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ kuma fa n'a ba filɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Niger ne balimaw Niger kɔnɔ ja Macron n'a ka mɔgɔw mercenaires ni terroristes ni fɛnw sisan o bɛ mun de kɛ o bɛ camion de fa charbon bɔrɔ la camion ka fa charbon bɔrɔ la mais charbon bɔrɔ in kɔnɔna na i tɛ taa foyi sɔrɔ a kɔnɔ ni bɔmu jugu tɛ bɔmu jugu minnu bɛ i y'a faamuya n'u taara don dugukolo duguma i mana yɛlɛ kan dɔrɔn a bɛ taa n'i ye Nizɛrikaw filɛ ne ka nin caman de minɛ camion kɔnɔ kunu Niger o ye nin caman de minɛ camion kɔnɔ a baden bɔmu jugu minnu y'a faamuya wala ni terroriste bɛ taa don dugukolo duguma ni yɛlɛla ka dɔrɔn a bɛ wuli n'i ye Nizɛrikaw y'o caman de minɛ camion kɔnɔ k'a kɛ n'a komi i y'a faamuya wala charbon de bɛ camion kɔnɔ parce que bɔrɔ daminɛ i y'a faamuya wala bɔrɔ ju i b'a sɔrɔ bɛɛ ye bɔmu jugu ye mais dagolo la charbon de bɛ bila yen en cas ni douaniers ko k'u b'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ charbon de bɛ daminɛ na mais n'i ye bɔrɔ yɛrɛ bɛɛ ci i bɛ taa sɔrɔ bɔmu jugu de b'a kɔnɔ a Niger ye camion joli de lajɔ o y'a sɔrɔ a bɛɛ fa n ko n ka cɛ baara in sera gɛlɛma yɔrɔ de ma sisan Mali wo Burkina wo Niger wo baara in sera gɛlɛma yɔrɔ de ma ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn o tɛ ɲinɛ i wa u balo bɛ anw de bolo yen nɔ an b'an jɔ de walasa an faso bɛ se ka segin a danbe kɔnɔ baara bɛ yen dɛ wa ko in ma nɔgɔya dɔɔni Niger bɔra ka camion joli minɛ bi a bɛɛ falen bɔmu jugu la o ta bannen dɛ bɔmu ninnu minɛnen u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o taara sɔrɔ Faransi ka i y'a faamuya la usine dɔ de bɛ ka dilan o taara sɔrɔ Faransi ka usine dɔ de bɛ ka bɔmu ninnu dilan Niger ye bɔmu jugu minnu minɛ camion kɔnɔ kunu i y'a faamuya camion minnu tun b'u yɛrɛ kɛ charbon feerelaw ye k'a kɛ komi charbon de bɛ camion kɔnɔ Niger douaniers ye camion bɛɛ lajɔ ka tila ka bɔrɔ ninnu bɛɛ fara u taara sɔrɔ a bɔmu jugu baden de b'a kɔnɔ o ye bɔmu ninnu bɛɛ minɛ ka tila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u taara sɔrɔ a usine bɛ Faransi de bolo Faransi de bɛ bɔmu ninnu dilan ka tila ka taa di terroristes ma n'an bɛ taa an bɛ se bana jugu fura ye fura jugu ye Mali m'u gɛn dɔ wɛrɛ la dɛ u man ɲi de Burkina m'u gɛn dɔ wɛrɛ la u man ɲi de Niger m'u gɛn dɔ wɛrɛ la maafalaw don o mɔgɔ kelen min bɛ t'u sigi k'olu bɛ terroriste ko kɛlɛ la Afiriki k'olu ta kun ye basigi de ye Afiriki k'olu ta kun ye Afirikɛnw dɛmɛli de an ye preuve joli sɔrɔ o bɛɛ n'a ta kafiriden ninnu jɔlen don k'olu taara an dɛmɛ de a bɛɛ nkalonfin olu de y'an fagabaga ye olu de y'an jugu fɔlɔ nin de kɛra Niger kunu o ye bɔmu caman de minɛ camion kɔnɔ camion ninnu i y'a faamuya b'a la k'olu ye charbon feerelaw de ja charbon feerelaw tɛ bɔmu feerelaw don cɛ an ka sɔrɔsiw bɛ baara la dɛ Mali Burkina ni ala o de la ni ne ye mɔgɔ dɔ ye k'u b'an ka sɔrɔsiw lagosi a bɛ n dusu tiɲɛ a bɛ n tɔɔrɔ fo k'a dama tɛmɛ sɔrɔsiw bɛ baara min na dabaaraba caman bɛ Bamakɔ n'i ye fini don o la k'u ka taa kɛlɛ kɛ o tɛ sɔn parce que marifakisɛ bɛ yen saya bɛ yen tɔɔrɔ bɛ yen an ka sɔrɔsiw bɛ k'u nin di ka jamana lakisi ka jamana kumabɔ ni tiɲɛni donna k'olu ka baara bɛɛ bɛ kɛ fu ye mais n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala foyi t'an bɔ nin sira in kan bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn Mali kɔnɔ hɔrɔnden ni mɔgɔlankolonden bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ dɔn Mali kɔnɔ voilà nin de kɛra Niger nka cɛ baara wariya ka ɲi Mali Niger baara wariya ka ɲi an ka taa dɔrɔn ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma nkalon mana san 100 kɛ boli la tiɲɛ b'a lajɔ tile kelen
anga to ni sira in kan e wante nin bila an bɛ sa nin sira in de kan tɛ nin bila nin ko kɛra Niger an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ kafiriden minnu b'a la ko an ka avion terrorisiw de y'a labin a donna ta a bɔra ta a bɛɛ nkalonfin an ka avion taara kɛlɛkɛyɔrɔ la segintɔ la i y'a faamuya b'a la pani y'a sɔrɔ a bɔra ka bin mɔgɔ minnu tun b'a kɔnɔ olu si ma sa olu sauvera ka bɔ a kɔnɔ mais i bɛ malidenw dɔw de sɔrɔ ko non ko terrorisiw de y'an ka avion labin olu ka nan bɔra u bɛ fɛ a bɛɛ ka tiɲɛ bi ala olu ta tiɲɛ o bɛ fɛ bɛɛ ta ka tiɲɛ bi mais ala tɛ aw sago kɛ n'an bɛ taa an bɛ se an ka avion bin cogo lamɛn an ka avion bin cogo lamɛn a binna cogo min na an ka ɲɛmɔgɔ bɛ n'u da don a la. Samedi 9 septembre 2023, à quelques kilomètres au nord de Gao, l'armée de l'air a perdu un appareil, un avion de combat, un avion d'attaque au sol du type Sukhoi Su-25, qui était en mission de défense du territoire et de protection des populations maliennes. L'aéronef a exécuté une mission qui lui avait été assignée par les autorités militaires et le résultat de la mission a été très concluant. Et ensuite, il y a eu quelques problèmes techniques qui ont forcé l'équipage à abandonner le bord, c'est-à-dire à s'éjecter de l'appareil qui s'est écrasé. C'est donc le lieu pour nous de remercier encore et féliciter ce personnel pour le professionnalisme, l'engagement sans faille, puisque la mission s'est déroulée vers le crépuscule, dans des conditions météorologiques ici à Gao qui n'étaient pas très favorables, mais malgré tout, pour accomplir la mission, les équipages de l'armée de l'air ne reculent devant aucun danger. Et ça, c'est encore une raison pour rendre hommage à cet équipage hautement qualifié, hautement professionnel et surtout très engagé pour la défense du Mali. Ensuite, le point le plus important, c'est que l'équipage s'est éjecté et qu'il a été récupéré sain et sauf. Après avoir rendu hommage au personnel navigant, c'est le lieu de rendre hommage à nos forces terrestres, qui, malgré les très mauvaises conditions météorologiques, il y avait un orage. An bɛ nin de ta ka baara kɛ n'a ye ninnu de bɛ terrain kan ninnu de b'a baara la ninnu de b'a ko bɛɛ lajɛlen kalama avion binna bin cogo min na a y'a fɔ panne de y'a sɔrɔ ka to sanfɛ mɔgɔ minnu b'a boli o y'a maîtriser i y'a faamuya b'a la fo ka taa f'u yɛrɛ sera k'a sauver cogo min na mais i bɛ kafiridenw de ye a sema de y'a lajigi nin de y'a lajigi sɔrɔdasi 500 sara 1000 sara mais foyi t'a to n'an bɛ nin sira in bila wa kafiriden fanga tɛ taa si ma tuguni mɔgɔ langolonden walahi a si tɛ don nin fanga in kɔnɔ n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma u bɛ kɛlɛ fɛn fɛn na taa ɲini don u bɛ nkalonba tigɛ fɛn fɛn na wariko ni place ko don mais aw tɛ don nin fanga in kɔnɔ k'anw to yan k'a fɔ maliyɛnw ye avion binna bin cogo min na n ye an ka ɲɛmɔgɔw kumakan k'a la bin cogo ye nin de ye tiɲɛ ye wa an tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ da nin fana de la an bɛ nin de ta ka baara kɛ n'a ye an bɛ baara kɛ ni nin de ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ Macron ko ni Niger tilala olu la o ye Faransi salen de ye Macron y'a fɔ dɛ wa a b'a sen kan bi a ka bon hakili ma Macron ko Mali tilala olu la Burkina tilala olu la Niger mana tila Faransi la o ye Faransi kɛlen sun ye balo kun tɛ Faransi la tuguni o b'u sen kan mais Macron kumakan k'a la ka sɔrɔ ka na Macron ninnu bɛ wuli ka jɔ min na ka sɔrɔ k'o dalilu fana yira u la a ye Macron ni lamɛn dɛ musokɔrɔba cɛ y'a lamɛn. Juste une question à propos du Niger. Je voulais savoir comment vous réagissiez aux accusations de la junte qui soupçonne la France, qui accuse la France de préparer une intervention militaire contre le Niger, d'une part, et d'autre part, savoir où en sont les discussions, les réflexions du côté français sur un redéploiement des troupes françaises dont la junte exige le départ. Est-ce que c'est un déploiement à l'intérieur des frontières du Niger? Est-ce que c'est un rapatriement de certaines forces? Si vous pouviez donner des précisions, merci. Merci beaucoup. La France, les forces françaises ont été mises en place sur le sol du Niger à la demande du Niger. Et nous sommes là pour lutter contre le terrorisme. C'est faux. De ces instances démocratiquement élues, à savoir le président Bazoum, son gouvernement et son parlement. Nous avons d'ailleurs eu une action efficace qui a drastiquement réduit
les attaques terroristes sur le sol du Niger, et nous l'avons fait au prix de la vie de plusieurs soldats français, et j'ai une pensée pour la mémoire de ces derniers et de leurs familles à chaque fois que j'évoque ce sujet. Un coup d'État depuis juillet dernier retient en otage un président démocratiquement élu. La France a une position simple, nous le condamnons, nous demandons la libération du président Bazoum et la restauration de l'ordre constitutionnel, et nous ne reconnaissons aucune légitimité aux déclarations des putschistes, puisque le président Bazoum n'a pas renoncé à son pouvoir. Et donc, si nous redéployons quoi que ce soit, je ne le ferai qu'à la demande du président Bazoum et en coordination avec lui. Pas avec des responsables qui aujourd'hui prennent en otage un président. Sur ce sujet, depuis le premier jour, la France se coordonne avec l'ensemble des présidents de la région et des chefs d'État et de gouvernement, et nous soutenons pleinement les positions de la CEDEAO. La CEDEAO a condamné ce putsch. Elle a pris des sanctions, tout comme l'UMOA. Voilà, mbe ala joint pour que vidéo kana tena ko depuis Bazoum gena domina ko le décision minta ko be sa ou décision de kan ou le min fo ko be sa o de kan ko Bazoum jamana kono don de asiki ko potesu tse kana bo fanga la ni chogola olu be Bazoum ko be ou ba ko sini e o be kele sugu beke wala sa Bazoum se ka segin kana fanga la chogomna ko Bazoum bolé à place là ni biche ko Bazoum ma démissionné Bazoum ma démission signé olu be Bazoum deme chogo bede la o ba yira ka fo farafina hal bi antolen ka to nin kafiri de nunu o te nyina o te sen o te ala do o te kiraton u ka intérêt koso o be son ko bema ewa o be ka u jolen bu kele ke sen de kande mena o dalu fana yira wala u jolen bu kele ke sen kande o be ka mina sugu bedi turo suma ewa mina baw de be kata bi Niger keleli kama u ya fo ko be kele de ke wala sa Niger kana tla ulula anga ni lame u ka minon be ka du comment ça s'appelle Afrique kona anga ni lame Grosse urgence au Bénin. Oui. Il y a un avis de guerre français qui est actuellement, aujourd'hui, dimanche 10 septembre 2023, sur les eaux béninoises. Ouais, il y a un avis de guerre français qui est actuellement sur les eaux béninoises. Et le contexte actuel nous permet de dire très clairement que ce navire de guerre est là pour aujourd'hui favoriser l'agression militaire du Niger. Je m'appelle Watode Wibo depuis le Bénin. Je voudrais très rapidement vous informer, comme je le disais tout à l'heure, que il y a un navire de guerre français qui est sur les eaux béninoises et qui sûrement, certainement, va servir de base à l'agression militaire du Niger. Ouais, Monsieur le Président de la République du Bénin. Voilà, ni petit ni ko kale be bo Benade, kale yɛrɛ de ɲa dara Faransi ka kɛlɛkɛ bateau kan u ka bateau belebeleba minnu bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la k'ale yɛrɛ de ɲa dara bateau in kan i y'a faamuya o la Benin port la ko bateau in nakun tɛ Benin port la dɔwɛrɛ la ko ka taa Niger agresser bateau in nakun ye de ka taa Niger kɛlɛ k'a bɛ wele bila u ka président ma u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ bateau in kana se ka tɛmɛ ka taa Niger ne balimaw Faransi jɔlen b'a kɛlɛkɛsen kan de ni Afiriki tilala o la dɔrɔn o bɛ kɛ su ye ni Afiriki tilala o la dɔrɔn o bɛ kɛ jugu sago ye soit i y'a faamuya wala Faransi bɛ jɔ Afiriki bɛ bin soit Afiriki bɛ jɔ Faransi bɛ bin nin ko fila de bɛ yen bi u jɔlen b'u kɛlɛkɛsen kan dɛ n'an bolo ko in ye ko nɔgɔ de ye ko in ma nɔgɔn dɛ ka ɲini Afiriki population bɛɛ fɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka jɔ k'an ka jamanaw kumabɔ an ka namidenya dabila an ka jugusagoya dabila an ka fadensagoya dabila ka jɔ an jɔyɔrɔ la walasa an bɛ se ka segin an danbe kɔnɔ cogo min na ninnu jɔlen don kɛlɛkɛsen kan bi bila ɲɛ kali ala min ka bon nka makɔrɔ n y'a fɔ u dun mana kuma fɛn fɛn fɔ nka cɛw o t'a bila dɛ u t'a bila dɛ f'an da joli ma sunɔ o t'a bila a ka ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ i y'a faamuya bala an jɔlen ka to ka nin jamana saba in kumabɔ Petini bɔra k'a fɔ u ka bateau belebeleba bateau ba minnu bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la a sera i y'a faamuya bala Benin a bɛ Benin kɔnɔ an bɛ don min na ko bi Petini ɲa dara ka kunu dumasi don bateau in taa kun tɛ dɔwɛrɛ ka taa Niger kɛlɛ bateau in taa kun tɛ dɔwɛrɛ ka taa Niger kɛlɛ n'an bɛ taa an bɛ se hali bi an jɔlen ka to ka nin jamana ninnu dɛmɛ n'u b'an bɛɛ faga u k'an bɛɛ faga mɛ an kana sɔn an ka kɛ jugu sago ye an kana sɔn i y'a faamuya la an ka jamana ka tila an balolo ɲana an kana sɔn an ka kɛ faden sago ye k'an balolo mɛ a tɛ se ka kɛ o on est déterminé foyi t'an bɔ nin sira in kan
Voilà. Autre chose, ambe teme kaboué non, ambe na pour que vidéo kana djanya. Yeah, non. Tambate. Ambe na, comment ça s'appelle? Issa Kaudium peut-être mboto sinina. Parce que l'outa est place code. Ambe na tiseri. Tiseri ko, ay tiseri la mede. Ambe na tiseri kaka galon jada. Aw de kun kamalla Assimi Goïta. Bo aw kuma peuple fait. Do atlenen do. Kunu ni bi kuma tabolo. Kuma kan kelen de babolo na bora ka mun fo galon tala tiɲɛ de do. Bonya ba yɔrɔ la ka se peuple bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Assimi, on ne peut pas combattre l'impérialisme qui m'a conquis. Non. Kadhafi tun bɛ kuma o. Mais le peuple n'était pas aussi éveillé qu'aujourd'hui. Bien, abe aw de kun ka Mali la Assimi Goïta. Bo aw ka kuma peuple fɛ. A tɛ kuma. Ala ye fɛn min d'i ma n'a kun tɛ Modibo Keyita bolo. O ye mun ye? WhatsApp b'i bolo bi, TikTok b'i bolo bi, Facebook b'i bolo bi, Instagram b'i bolo bi. Il y a tous les canaux de communication. En plus de cela, le peuple est éveillé. Mais Assimi, aw bɛ ka erreur kɛ. Parlez au peuple. Ah la merde. Parlez au peuple. Maintenant, exemple dɔ di aw ma. Le chef d'état-major, Oumar Diarra, attaqué kɛra a bɔra a kuma na, mais il s'est exprimé en français. Pour nous, a kuma na français kan na, le chef d'état-major général Oumar Diarra, a kuma na tubabu de fɛ, il n'a pas parlé au peuple. Mɔgɔ joli bɛ bamanankan bɛ Mali kɔnɔ? Mɔgɔ joli, hali mɔgɔ kalannenw na, mɔgɔ joli de bɛ bamanan français mɛn? Donc a kuma na tubabu fɛ, a ma kuma peuple malien fɛ. Assimi Goïta, le peuple est arrêté, le peuple est bloqué. Ou Jordan do Kankata, ou Betami, ou Taïrodon, parce qu'il n'y a personne pour les parler, ils sont livrés à eux-mêmes. Bon, mba la joka ira aula ka fo nye galon tigala de. Mango ala ye doni do. Nye kalabanti de, nye jugu sago de. Abe fe ka ni fanga inkele ma asiranen do. Abe kata ya famia bala. Ntado, ça abe fe ka ni fanga inkele quoi. Voilà, abe fe ka ni fanga inkele de. Mais na ya nyasi ni fanga ma ko ba kele amalo ba dafe. Aba ke ni stratégie de. Sinon, har ni akuma chogo jate me ba don ka fo abe ka kuma ni ND. Abe ka kuma ni dusu da te ni fanga fe. Parce que ale marko ka moko de. A ko minye comment s'appelle Oumarou Diarra anga surasu ka nyamogo Oumarou Diarra quoi kumana français de là ko jombe français mais ko malien cité français mais abe kuma kumana finya de faire quoi ama kuma malien fait ya fama ko magote malien na parce que nous bena kuma malien fait o to kuma bamananka na be kuma français de là amena ira jinyama bela ko ni muso ni kalabanci de ala jugu galon tigala fana soli ya fama jugu sago ne ya fo yan ko ni muso in kira lettre ne be se ka kala ma nyana ma te ma nyana ma dente e wa be galon tigɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a ka nin kuma in kɔrɔ ye mun ye ka mɔgɔw la fitinɛ k'u bila an ka fanga la u tɛ kuma fɛ bamanankan na u ka sira tɛ an na u bɛ taa kuma jɛmaw de Umaru Diarra kumana bamanankan na an bɛna o preuve yira u bɛɛ lajɛlen na k'a yira u la ko ni muso in ye kalabanci den de a bɛ galon tigɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'a ye nin fɔ sisan ɛnziga minnu to ko kalama olu bɛ fitinɛ n'a ye nin kuma fɔ sisan mɔgɔ minnu to ko dɔn olu bɛ t'u sigi ti sere ye tiɲɛ de fɔ an ka ɲɛmɔgɔ nin tiɲɛni kɛra Mali kɔnɔ hali aw ka kuma bamanankan na aw ma kuma bamanankan na aw taara kuma français de la an mago tɛ français la ka jamana kɔnɔdenw la fitinɛ k'o bila ɲɛmɔgɔ in na ne y'a fɔ ko ni muso in tɛ nin fanga in fɛ wa a bɛ k'u kɛlɛ cogo bɛɛ la mais ɛnziga de t'a faamuya ni sira yɔrɔ min na sira in ka kɔrɔ a bɛ min dɔn an b'o fa dɔn a lamɛn dɛ a ɲɔgɔn nkalon tigɛla tɛ Umaru Diarra kumana bamanankan na français kɔfɛ a y'a fɔ bamanankan na an bɛɛ lajɛlen y'a faamuya a lamɛn. ale tun bɛ bɔli Banba n bɛ bɔli Gawo fanfɛla la ka na Tumutu fanfɛla la to sira Zaro yɔrɔ in na mɔgɔ jugu nana ka kisɛ ci bateau la n'an ka sɔrɔsiw min bɛ bateau kɔnɔ n'o ye olu fana kisɛ ci donc o ye kisɛ ci ɲɔgɔn na bateau pinasi belebeleba fila tun bɛ kɔfɛ olu fana bɛ kɔfɛ ani mɔgɔ min bɛ bateau kɔnɔ donc kisɛ ci mankan donc caman yɛrɛ fili ji la o de nana ni jahadi belebeleba in mɔgɔ min banna la muso ni denmisɛnninw ka ca la voilà kosɛbɛ ko gouvernement ye communiqué kɛ ka donc fɛn de kɔfɛ an ye discussion ta rapidement an ye sɔrɔsiw ta sira fɛ ani sanfɛla la ka na u nana ka na dɛmɛ don mɔgɔ ma ka na yɔrɔ in lakana pour que minnu fɛn fɛn bɛ se ka bɔ a la an y'olu bɛɛ ta hélico la ka na n'u ye Gawo fɛn fɛn bɛ se ka passagers minnu fɛ voilà ka essayer ka yɔrɔ ɲɛnama ɲini u bɛ se ka taa
yɔrɔ mun na donc tuma mun na bama sɔrɔsiw minnu bɛ bama olu tun bɔra bama k'u bɛna dɛmɛ don bateau ma mɔgɔ jugu bɔra olu kɔfɛ ka taa u bɛ taa kan attaquer ala barika la an ka mɔgɔ sera ka résister donc o sera k'o fɛn ninnu déjouer o ma se ka tiɲɛni don an kun bama yɔrɔ in na yen gawo kan kɔni mobili kamikaze ka mugu jugu kɛ mobili kɔnɔ mobili 3 de nana kan kɔnɔ kan kɔnɔ ka na yɛrɛ ci dɔw fana o bi u to yɔrɔ dɔ la ka mugu jugu ci kan na ani dɔw fana to ka se ka don kan kɔnɔ donc mais an ka mɔgɔw bɛ se baara la kosɛbɛ donc u sera k'u yɛrɛ waraka joona ka essayer ka menace continue donc pour le moment évaluation bɛ sen na an t'o la donc mɔgɔ jugu minnu tun bɛ contact na an ye avion ninnu wulila o ye mobili colonne 2 détruit. Voilà, be Allah joya abe tiseri wole kana ko ni ye bamanankan ye wa walima ni ye chinois kan de ni ye bamanankan ye wa walima ni ye chinois kan ye ninnu tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn o tɛ nin fanga in fɛ Asimi bɔ i ka kuma i ka chef d'état-major bɔra a kumana français de la a ma kuma maliyɛnw fɛ a ma kuma bamanankan na donna ta bɔra ta ka jamana kɔnɔdenw la fitinɛ k'o bila nin fanga in na u ka laɲini bɛɛ filɛ cɛ kumana bamanankan na n y'a k'a la sisan bɛɛ lajɛlen y'a mɛn tɔgɔ jumɛn bɛ tisiri la kabila kɛnɛ danbe kɛnɛ kan tɔgɔ jumɛn bɛ tisiri la kabila la jugu sago faden sago nkalontigɛla ne m'a fɔ a ye ko ni muso in man ɲi ko tiɲɛ tɛ bɔ a da kɔnɔ a tɛ ala dun n m'a fɔ aw ye yan Asimi bɔ i ka kuma Asimi tɛ se ka kuma fɛn bɛɛ la ninnu taara baara de kama ninnu de ka poste don ninnu de kan ka bɔ ka kuma kɛra cogo min na ninnu de bɛ terrain kan ninnu de kan ka bɔ ka na ɲɛfɔli kɛ nin bɔra ka na ɲɛfɔli kɛ a sigilen b'a kujalan kan Asimi tɛ ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ Asimi bɔ i ka kuma jamana jɔlen don jamana binnen don foyi tɛ ni juguya tɛ o tɛ nin fanga fɛ sinon nin de ka baara don nin de kan ka kuma Asimi man ka kuma Asimi man ka da don fɛn bɛɛ la a ye mɔgɔw ta mɔgɔ fana kan ka kuma mɔgɔ bɛ baara min na olu yɛrɛ de b'a dɔn olu yɛrɛ kan ka a na ɲɛfɔ mais a bɛɛ bɛ ta ka da Asimi kun Asimi ni mana kuma a donna ta kalabanci den ne m'a fɔ ko tiɲɛ tɛ bɔ a da kɔnɔ Umar Jara taara kuma français de la a ma sɔn ka kuma bamanankan na jamana kɔnɔdenw tɛ français mɛn pour que aw tɛ kuma bamanankan na aw banna jamana la aw tɛ jamana kɔnɔdenw fɛ o bɛ kan min mɛn o tɛ f'u ye fo a bɛ taa français de fɔ Asimi bɔ i ka kuma chef d'état-major ye kuma min fɔ an b'a faamuya or que cɛ kumana bamanankan na walima ni nin ye chinois kan de bɔ i k'a fɔ ni tulo dara nin ka danbe kɛnɛ kan e kan ka kɛ cogo di n ye cɛ kumakan kala sa ni e tulo dara la danbe kɛnɛ kan i kan ka taa min mais ninnu ye ɲamadenw de halalaw tɛ o tɛ ala yɛrɛ dɔn o tɛ kira dɔn danbe kɛnɛ kan ni e tulo dara nin kan i kan ka kɛ cogo di kan ka juru de i yɛrɛ kan na k'e yɛrɛ faga nin surasiw an b'u kɔ bɛ an b'u kɔ sini wa an b'u fɛ bi ka fisa ni kunu ye bi ka fisa ni kunu ye avion sanna jamana nafolo tɛ ka buruja zon bɛ ka taa kaso la faransi bɛ ka humilier n'an bɛ ka taa nin tacogo la an bɛ s'an sereyɔrɔ la wa a bɛ jɔ dɔɔni dɔɔni de a bɛ jɔ dɔɔni dɔɔni de gɛlɛya min tun bɛ a tɛ ban tile kelen an bɛ ka dimi don jugu la cogo min na jugu fana bɛ se ka dimi don anw na o cogo kelen na parce que an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ on est prêt à tout an sigilen b'a bɛɛ kama an bɛ ka dimi don jugu la cogo min na jugu fana sigilen tɛ u b'a ɲini ka dimi don anw na n'u ye dimi don an na foyi t'a to n'an bɛ décourager foyi t'a to n'an bɛ segin an kɔfɛ foyi t'a to n'an bɛ nin sira in bila n'u ye mɔgɔ kelen faga n'an bɛ mɔgɔ 100 faga o la a se b'an ye bi kalabanciden sigila wanzɛrɛn kan cɛ t'a bolo den t'a bolo somɔgɔ t'a la kabila t'a la ala jugu kafiri tellement que ala y'a dɔn ko nin muso in ye ɲango den de ye ala y'a bali hɛrɛ sugu bɛɛ la tellement que ala y'a dɔn nin muso in ye kafiri de ye ala y'a bali hɛrɛ sugu bɛɛ la ni nin fɔra ɛnziga ye ni nin fɔra banabagatɔ ye ni nin fɔra y'a faamuya la kafiri ninnu ye t'i seri ye tiɲɛ fɔ dɛ ɲɛmɔgɔ tun kan ka kuma bamanankan de la a kumana bamanankan na o n ko bamananden don jara ye bamananden don maliyɛn don maliyɛnw bɛ kan min ma bon mais c'est normal ani diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an bɛ kuma olu ka kan de la fɔlɔ o k'a faamuya n'an tilala o an yɛrɛ ka kan bɛ kuma o la cɛ kumana bamanankan na t'i seri n b'a k'a la tuguni k'a lamɛn danbe kɛnɛ kan bamba n bɛ bɔlen gawo fanfɛla la ka na tumutu fanfɛla la donc sira zaro yɔrɔ in na mɔgɔ jugu nana ka kisɛ ci bateau la n'an ka sɔrɔsiw min bɛ bateau kɔnɔ n'o ye olu fana kisɛ voilà n bɛ t'i seri kumakan k'a la a y'a lamɛn dɛ muso bɛna nkalon min tigɛ
munye faso jo kan tunye munye TikTok bi bolo bi Facebook bi bolo bi Instagram bi bolo bi. Il y a tous les canaux de communication. En plus de cela, le peuple est éveillé. Mais Assim Aubeka Ererke, parlez au peuple. Parlez au peuple. Maintenant, exemple d'Odi Aouma. Le chef d'état-major, Oumar Diarra, attaqué Kera à Bora Koumana, mais il s'est exprimé en français. Pour nous, à Koumana français, le chef d'état-major général Oumar Diarra, à Koumana Toubabou de Féou, il n'a pas parlé au peuple. Mogo Djoli Bamananga Bemadikono. Mogo Djoli, allez Mogo Kalano, Mogo Djoli de Bamana français. Donc, à Koumana Toubabou fait, à ma peuple malien fait. Assim Goïta, le peuple est arrêté, le peuple est bloqué. Ou Jordan do Kankata, ou Betami, ou Tayo. Nye galon tigalaye wa, ou le manite galon tigalaye. Le chef d'état-major, quoi, comme on a français de la Makuma Bamanakana. Or que tu as comme on a français la Katlaka Kuma Bamanakana. Mais ni Henny be Moro Duskun Kono. Il club bouger, il y a flabechi, et Duskun be grete yali ketuguni. Il m'a obéka blafili kono sagan watibea. Nyango tenya bulu, nyate kola ou clote fena. Mais on va au best choqué ka oidike ya. Au bébé sera minaya. Et ka pampan comme tineni, ni mi jantu la nitra malobi do kasola. Ate eko ate enye. Ni mi ma fo chugo do nitra malobi do kasola. Jara kumana bamanan kande la pervu flena da lu flene. Ante kuman kunfe. E wante kalabanchi denye. Ante yero dombali denye. Ni fanga ne ya fo yonka tseka kele. Kele chugo tala. Na kade kufe, na mande kana kufe. Ibe male unye nunu ko male mbu de me fana. E wa faso imbe jo fana. Ni etlo dara Oumar Diarra kuma kankan bi. Ibe ke chugo di kabla kono. Inyugumbe kabla bemine. Voici. Au-delà nya fa ou yonkwa kana belame. Au kana ke befe. Ne faso de njugu de. Dimi min do na marko la. Abe fo ko dimi de bo. O dimi tse ka bo marko kera jugu sagwe. Ere jugu sagwe. O tse ka pa parat la. Sini mbe na Zambe kama. Zambe ka video flabe mbula. Sini mbe na kominga erisera. Zambe konate. Loro chilayin. Asiglembe yiri koro. Cédric Kizé. O kera yiri sunde sisa. Cédric Kizé. O kera yiri sunde. Ne ma fonko barkate nununa. Cédric Kizé a kera yiri sunde. O biti usigi yiri sunde koro sisa. Barka banende nunu. Wa maseka o yera jo. Abe seka jamana jo. Aye lahidu tabeya. Kwa be Kizé njo. Kizé bemi. Sigilem fle yiri sun koro. Obeka kontani bolmo ka sayaye. Obeka nisonja nu sumo ka sayaye. Sinimbe na Zambe konate. Ebe segin kata logoti. Ibeka nyini bamako kono. Wati do la itu nyi dogo. Isigilem bebi. Ko anga minisima to mali kono. Ko minisima ala. Sinimbe na. Ko minga wati sera. Kaira tiseri la. Tiseri tie ke e menteur. Tie ke de menteur. Tiseri. Mbe koda e ka garankema abe ni yoro ni tika ka tisere ma Général Oumar Diarra a kumana bamanankana tisere ko ma kuma bamanankana ko kumana français de la ko malon te français quand même ko anga nyamo mun be bi ku te faso fe o kasrata na foi ko hanu be kuma ku tu intéressé on ko be intéressé ko fe mo odela ko ante français mi je kumana bamanankana bravo fleni na ma fara ni fanga na fembe yela wala nyinte fe mi d'accord il sabe que il fallait quoi ni bu kele o kele o ka dura mais kana mbe sera so fe de men no fe de men no fe men no fe eten no si fe kuma fa na pa fle ne a fo ni kene kelenga nko eten no si fe o kuma ndunya tia de abela ba kuma de la haketo be kuma kono wasala